Sirabakan kasara dɔ kɛra Bananbasira kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mafia a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ 23 ko olu joginna o senfɛ. San 2022 o baki résultats bɔra kunu. Gawo Academy mɔgɔw olu kɔni a yira k'a fɔ ko olu ka ekɔlidenw ko olu ma kalan bɛrɛ kɛ. Sɛnɛkɛfɛn dɔw taara di kita musow ma walasa ka u kɔni boloma dɛmɛ. An balimaw an bɛna ninnu kibaruya ninnu walanwalaw ye aw ka bidon kibaru kɔnɔna la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ kabini mɛkalo la a yirala k'a fɔ ko Gawo sira o kɔni tigɛlen do jatigɛwale tabaw fɛ ko nin sira ninnu kɔni kan mɔgɔ kɔni tɛ se ka don wa mɔgɔ kɔni tɛ se ka bɔ Gawo kɔnɔna la. O hukumu kɔnɔna la o kɛra sababu ye ni ka degun caman kɔni lase Gawo dugu kɔnɔna ma sabula a yirala k'a fɔ ko fɛn caman kɔni bɛ ɲini sisan nɔ Gawo dugu kɔnɔ o tɛ se ka sɔrɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la hali fura yɛrɛ a kɔni yirala k'a fɔ ko o kɔni degun ka bon ni a bɛɛ lajɛlen fo ka taa se den dumuniw ma ko ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen dɛsɛlen do Gawo dugu kɔnɔ. O hukumu kɔnɔna la ko Mali ministre bɛ yen nɔ ni ale ka baara ɲɛsilen do kɛnɛyako ma ale ni MINUSMA mɔgɔw ale ni Mali finitigilakaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko u bɛna fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan walasa cogoya min na fura o kɔni bɛ se ka taa avion na Gawo kɔnɔna la ko nin ko kɔni kɛlen bɛ degunba ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gawokaw fo ka taa se Menaka ka se fo Kidal ko nin ko kɔni kɛlen bɛ degunba ye ka ɲɛsin Gawokaw Menakakaw fo ka taa se Kidalkaw ma ko maa caman kɔni ne banalen dalen do nka fura kɔni tɛ ka sɔrɔ ka k'u la ka sababu kɛ jatigɛwale tabaw olu kɛlen do ka sira tigɛ ye. Gawo dugudenw olu kɔni a yira k'a fɔ ko hali ni Mali jamana ɲɛmɔgɔ u kɔni ye fɛɛrɛ kɛ ni ka taa ni fura kɔni ye avion na ko o kɔni si kɔni tɛna nin ko kɔni ɲɛnabɔ ko fo fɛɛrɛ ka tigɛ ka se ka jatigɛwale tabaw ka olu kɔni bɔ nin sira ninnu kan. Ko sabula ko nin ye a kalo jɔjɔlen olu kɔni bɛ u ka dugu kɔnɔna la u tɛ se ka bɔ ko maa caman kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni ka dahirimɛ sirilen do dugutaga kɔnɔna na ko nka olu bɛɛ lajɛlen kɔni sigilen do sisan nɔ kamanagan kɔnɔna la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ kunu alamisa don août kalo tile 18 Mali baki résultat bɔra. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Mali yɛrɛ kɔni ni a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔni fara ɲɔgɔn kan ka ye fo Kidal ko o kɔni na ko ni ye a ta k'a lajɛ ko 100 sara la ko i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ 20 ɲɔgɔnna olu de pasela kalandenw na. O hukumu kɔnɔna la Gawo Academy mɔgɔw olu kɔni a yira k'a fɔ ko olu kɔni ka kalandenw ko olu kɔni ma kalan bɛrɛ kɛ i n'a fɔ san tɛmɛlen ninnu na ko ni a ta k'a lajɛ ko 100 sigi la k'i bɛ taa sɔrɔ kalanden 19 ko olu kɔni ye baki sɔrɔ ko k'a sɔrɔ ko salon ko ni i kun ye a ta 100 sigi la ko mɔgɔ 44 olu kɔni kun ye baki sɔrɔ ko wa ko olu kɔni bɛ se ka mun fɔ nin ko in kɔni na kalanden mansaw olu kɔni kɛlen bɛ ka u mago bɔ kalandenw ka kalanko la ko wa o yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔfɛ ko telefɔni kɔni de ka di kalandenw ye sisan nɔ ka tɛmɛ u ka kayew kan ko wa o bɛɛ tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen nɔ fɛnɛ ko Gawo Academy mɔgɔw ko olu kɔni bɛ dɛmɛ dɔw kɔni sɔrɔ ka bɔ u dɛmɛbagaw ka yɔrɔ la san tɔw kɔnɔna la ko ni o kɔni bɛ kɛ sababu ye olu kɔni bɛ se ka kuruw bɛɛ laban ko nka ɲinan san kɔnɔna la ko dɛmɛ ninnu kɔni ko olu jɔla joona ko o kɔni bɛɛ kɛra degun ye ka ɲɛsin kalandenw ma kalan kɔnɔna la ko o bɛɛ lajɛlen kɔni nana ni nin jaabi ninnu ye baki kɔnɔna la. Kibara wɛrɛ man bolo ka da kulo kan o de ye kunu alamisa don août kalo tile 18 sirabakan kasara dɔ kɔni kɛra Mafia ni a yirala k'a fɔ ko ale kɔni bɛ Bananbasira kan Kulukoro marabolo kɔnɔna la. O sirabakan kasara in kɔni senfɛ a yirala k'a fɔ ko sotarama dɔ ko ale kɔni de tora boli la ni ka taa bin ni a yɛrɛ ye. Ko nin sotarama in kɔni ani fɛn fosi ma se ɲɔgɔn ma nka a kɔni kun yirala k'a fɔ ko a kun falen do mɔgɔ la. O hukumu kɔnɔna la mɔgɔ 23 olu kɔni joginna nin ko da fɛ ko wa mɔgɔ 5 yɛrɛ kɔni b'a la olu kɔni ta juguyala la kosɛbɛ ko wa fɛnɛ ko den fitinin 5 ko olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ joginna. Sapeur pompier mɔgɔw olu kɔni taara ni ka taa dɛmɛ do ni ma joginnen ninnu ma. Olu ka jateminɛw kɔfɛ olu kɔni ye ladilikan kɔni sɔrɔ k'a fɔ ko o kɔni de ko nin waati ninnu na ko mobili bolila u kɔni ka mobili boli dɔɔni ko wa ko o tɛmɛlen kɔfɛ ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka jija ka to ka visite technique kɔni kɛ mobiliw la. Ale ni sirabakan boli sariyaw ka olu labato ko o kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye dɔ bɛ bɔ ni sirabakan kasara ninnu na cogoya min na. Kunnafoni kuncɛ la kibara wɛrɛ man bolo ka da kulo kan o de ye an ka ministre bɛ yen nɔ ni o kɔni ka baara ɲɛsilen do muso denbaya fo ka taa se denmisɛnninw ma ale kɔni wulila ka se Kita ni ka taa baarakɛminɛn dɔw kɔni di Kita musow ma mun kɔni bɛ se ka u dɛmɛ situlu o kɔni baara la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ministre ale ka nin projet in kɔni dafɛ ko wari hakɛ min kɔni donna a la ko CFA wari miliyɔn 112 ko a yirala k'a fɔ ko nin dɛmɛ ninnu ko a sera Kita dugu 10 ɲɔgɔnna de ma ko wa fɛnɛ ko muso 1000 ale ni 630 ko olu kɔni de bɛna u niyɔrɔ sɔrɔ ni dɛmɛ ninnu na ko wa muso 300 olu bɛna kalan situlu ale labaarako ɲuman na a bɛ se ka bayɛlɛma ka kɛ fɛn caman minnu ye o muso ninnu olu bɛna kalan o la ni ka tila k'u kalan a feereli cogo ɲuman yɛrɛ kɔni fɛnɛ la a yɛrɛla k'a fɔ ko ni dɛmɛ minnu kɔni dira ni muso ninnu ma a yɛrɛla k'a fɔ ko kɔlɔsi mansiw b'a la katakataninw b'a la fo ka taa se baramaw ma ale ni basiw
ko ni information nunu kɔni ko u bɛna kɛ kunɲɔgɔn 10 ɲɔgɔnna kɔnɔna la ko wa ko ni kɔni kun tɛ dɔ yɛrɛ ko walasa an ka togodala muso olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ ko ma ni ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ ka se ka denbaya fɛnɛ dɛmɛ an balimaw ni kibaruya ni kuma bolo ka da kulo kan ni ce aw ka kulomajɔ la aw kan